aw minnu sɔgɔlen don na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Mali kunnafoni TV point sanfɛ Mali kunnafoni show sanfɛla la an b'aw bɛɛ fo k'a to aw sigiyɔrɔ la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka tungarankew an b'a aw fo aw minnu bɛ a ka ciw bila k'an ka émission lajɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. Émission in dabɔ kun ye ka aw bɛɛ la nisɔndiya bonya ani karama kɔnɔna la. Donc an b'a fɔ aw ɲɛna yani an ka émission daminɛ an bɛ yafa ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ. N'anw donna fɛn fɛn gasi la u ka yafa ma kuma ni fili tɛ ban. Donc an bɛna an ka émission daminɛ ni Ala sɔnna ma. Aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ émission an ka yɛlɛ. Donc sisan an bɛna yɛlɛ dɔɔni fɔlɔ an ka sɔrɔ k'a daminɛ an ka jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. Nje karamɔgɔ. Ba. Nje. A kɛra cogo di? Nin den nin. Awɔ. Ale fari man d'a la. Awɔ. Ne fana fɛ ka n ka kɔfɛtaga kow lajɛ. N fɛ ka taa kɔ kan. Imaye, n'o de fɔ Mali kunnafoni TV émission ɲumanba de don. U ka émission ka di, a nafa ka bon, u ka débat ka ɲi. Ne y'o nin fɔ Mali kɔnɔ. Ne ta to ye koyi. Awɔ. Ko n denkɛ nin man kɛnɛ. Awɔ. I k'o ta la ne fɛ ka taa kɔfɛ. Maliyɛn den bɛɛ de kelen mais ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛn'a kan ko mɔgɔw ka wuli ka bɔ yɔrɔ min ko bɛna kɛ sira ye a ka kan bɛɛ de ka wuli ka bɔ yen sira ye sira de. Ne ta to ye koyi. N ko n ka cɛnin de man kɛnɛ a kɔnɔ de b'a dimi. N mago b'a fura la wa ne yɛrɛ fɛn fɛ ka taa kɔfɛ de ka taa wari ɲini sabula n teri ye wari ɲini wari bolo wari tɛ ne bolo. O de ko don. I ɲɛ t'a la ne y'o de fɔ Siribe ye usine min jɔ n'an ka balontanna wɛrɛ ye usine wɛrɛ jɔ sɛgɛn bɛ ban n'an ka kɔfɛmɔgɔw sera ka usine caman jɔ Mali kɔnɔ yan surtout maliyɛnw yɛrɛ o nafa ka bon jamana kɔnɔdenw ma a nafa ka bon jamana yɛrɛ ma. O tɛ sa ne ko nin den nin n kɔrɔmuso den nin ale man kɛnɛ de kɔnɔdimi de b'a la. I y'a faamu nin y'a tile 7 ye cɛnin tɛ dumuni kɛ wa gɛlɛya bɛ na ne fɛ ka taa k'a sira lajɛ n'a sɔrɔ sira bɛ cogo min na o de ko don. I ye mun fɔ tiɲɛ don dumuni ko in mɔgɔ kan k'i jija o la kosɛbɛ an musow yɛrɛ bɛ tulo la don o don ko nafɛnw ka gɛlɛn musow bɛ tulo la don o don ko sugu nafɛn tɛ se ka san mais n'Ala sɔnna a bɛɛ bɛ nɔgɔya. Ko tɛ koyi ala i hakili mun ko cɛnin lajɛ mɛlɛkɛnin lajɛ ba in a lajɛ ba in a tɔɔrɔlen don a lajɛ ni solution kan ka sɔrɔ a la an b'o de kɔ. Jamana ɲɛmɔgɔw b'a ko la o il faut que dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw de ka jɔ burusi kɔnɔnaw la ka ekɔlisow caya o bɛ jamana développer de. Burusi kɔnɔna kelen o burusi kɔnɔna kelen kubida kelen o kubida kelen san ekɔliso kelen mana jɔ yen ka dɔgɔtɔrɔso kelen jɔ yen o ye jamana ka ɲɛtaga de. E ka faamu ba in n ko nin n kɔrɔmuso den de don a kɔnɔ de b'a dimi kɔnɔdimi de b'a la nin ye cɛnin dɔgɔkun 2 a tɛ dumuni yɛrɛ kɛ. Ɲɛ t'a la c'est à dire maliyɛnw ka wuli ka t'u tɔgɔ sɛbɛn n'a fɔra ko tentigiw bɛna ta sɔrɔdasiw wo bere rouge wo bere vert ni bere bleu garde wo n'a fɔra ko mɔgɔ t'a bɛ yen dɔrɔn maliyɛn den caman ka taa tɔgɔ sɛbɛn o de ka ɲi o de nafa ka bon. Ne tɛ to tenni ko ye sa an tɛ tenni ko la koyi cɛnin de a man kɛnɛ de fari de man d'a la a fari de man d'a la. I m'a ye a fɔra telimanigiw ye ko n'u ye mɔgɔ ta k'u ka boli dɔɔni surtout n'i bɛ sibaratura la yɔrɔ kɔni o kasara man ɲi. An ta tɛ telimani ko ye sa telimani ko tɛ o. N ko nafolo ye t'an bolo an mago nafolo de la ka taa tenni furakɛ a kɔnɔ de b'a dimi. N y'a faamu i bɛ ko nafolo ko min fɔ o kan ka ɲini de o maliyɛn kelen bɛɛ kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka baara kɛ walasa ɲini fɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn cogo min an bɛɛ mana an jɔ an jɔyɔrɔ la ka baara kɛ nafolo in bɛ sɔrɔ o. Olu ne ta tɛ kelen ye k'o lajɛ sa a lajɛ k'olu laban ye a fari de bɛ ye cɛnin de ka ko suma kɔnɔ b'a dimi de. I m'a ye an ka point 4e point mɔgɔw 3e point tɛ o 4e point de don ale jɔlen kɔfɛ point wɛrɛ bɛna jɔ tuguni pour que o point mana jɔ jukɔrɔni sisan cɛmanba de bɛ bɔ amutage la a bɛ kɛ sababu ye ka yɔrɔ surunya ɲɔgɔn na mali amutage ko bɛ ban gudɔrɔnw bɛ cɛ ɲa. Ale tɛ taa amutage ko ye sa karamɔgɔ ko amutage ko tɛ cɛnin a fari de man d'a la ne yɛrɛ bɛ ma ni ne dɔgɔkun 3 ye an ka malo banna an ka ɲɔ banna wari misi ka jara t'a t'an bolo ne fɛ ka sira de lajɛ.
bɛ ka ɲina min kɔ n'i ko i muso ma ko nin dumuni in tobi n'a ma se k'o tobi n'a ye dɔ wɛrɛ tobi i b'i jija k'o de dun e bɛ ɲina fana ko ni musow taara u ka fini di kalalikɛyɔrɔ la musow bɛ mɛn ni muso taara kun dilanyɔrɔ la a bɛ tan ta karamɔgɔ sabali sa sabali cɛnin nin dimi de b'a kan o lajɛ ba in ni fura bɛ se ka sɔrɔ a la o lajɛ a bɛ sɔrɔ mali bɛ coupe d'Afrique ta n'o de f'i ye an ka coupe d'Afrique bɛ sɔrɔ mais a b'an kɔnɔ k'an bɛ coupe d'Afrique ta wagati min an t'a ta o wagati de coupe d'Afrique bɛ sɔrɔ fo mali ka gagner ka coupe ta an ta tɛ kubu ko ye koyi kubu bɛ sɔrɔ cɛnin de fari man di a la ani ka taama siraw kan an b'o de an na kun ye n'o de fɔ e kelen tɛ ko ye mɔgɔkɔrɔba fɛn bɛ mali la n'a ma ɲɛ k'i kɔrɔla ka ban ko farisogo sɛgɛnna i bɛ dɔ bɔ i ka baara kɛta la nka i kana sigi yɔrɔ kelen dugu jɛ o dugu jɛ i bɛ taa olu ka tagamisɛnninw kɛ o ka ɲi farigan ma o ka ɲi banabaatɔ yɛrɛ ma mɔgɔkɔrɔba sigilen yɔrɔ kelen o cɛ man ɲi kuwa mɔgɔkɔrɔba kan ka to ka tagama i bɛ fari bɔ ɲɔgɔn na a ale tɔ tɛ mɔgɔkɔrɔba ale denmisɛnnin don denmisɛnnin fitinin don denmisɛnnin don i m'a ye a fɔra mali erimɔrigu bolilaw ye n'a ma ɲa kabakaw ka heure sera a bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de ka bɔ a kana sira forcer wa tourner ninnu ani couchew ni sugudaw ni misiriw bɛ yɔrɔ min a ka boli dɔɔni accident cɛ man ɲi jamana kɔnɔ wagati bɛɛ a ka fɔ ko accident wagati bɛɛ a ka fɔ accident c'est pas grave a cɛ man ɲi quoi ya e bɛna taa awɔ ne bɛ siran ɲini n'o de fɔ maliyɛndenw an bɛɛ k'an jɔ an jɔyɔrɔ la n'a fɔra k'an ka min to yen an k'o to yen n'a fɔra an ka min kɛ an k'o kɛ o mana kɛ mali in bɛ ja an ka malibɛn bɛ ja ne de y'a fɔ a tɛ nin ya an m'aw bɛɛ fɔ tuguni an nana an ka émission kɛnɛ kɔnɔna la donc sisan an n'an ka invité bɛ ɲɔgɔn na bi mɔgɔ min bɛ an bolo ko mɔgɔ de ka ɲi i yɛrɛ da kɔnɔ donc an bɛna a yɛrɛ bila a k'a yɛrɛ présenter aw bɛɛ lajɛlen na n balimakɛ i ni ɲankuma somɔgɔw bɛ di alhamdulillah nse donc n b'a fɛ i k'i présenter maliyɛn bɛɛ lajɛlen na i k'i présenter cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba la e yɛrɛ ye jɔn ye maliyɛn cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba ne tɔgɔ amadu ganame warakata pi tankuju bagi kabakuru kɔrɔ samuru ka kɔrɔta zambilɛn debila ganame min ye ɲɔbɛlikɛla kɛ sirabagalaŋɔyɔ nalagoyɔ portu garaji sali ka barikon datigɛ fɛtɛ mɔgɔba jɔmani daga sɔbsɛn do sɛnsɛnda mana pa bomora karakanisi urakanisi ziziyu ka ɲama chrétien kaburu monsuru alliance inte farda damanda da somuton gudu bonbon le créateur de coupe de Cali woloso BC Kassal ka jigi en fan fait insamienden conflant tout demajala koko nemnempo toto kujama s'appelle tout simplement indépendance bizarrement pour la chef la votre piachi protocole ko sanfɛ mugutar kabiru a falle kurana tete sakne lili masiba jean pinestru Mr Kapa Jakati RM40 gros moteur tewanda waraba karabala janjo la sorcière Elisabeth kaburu shena a tɛ tɛmɛ warimisɛnnin na ka soli ka misiri zanbɛ kunbɛn denwuli yɔrɔ kafe tɛ fɔ a kɔ nin bɛɛ y'i tɔgɔ ya ni ne tɔgɔ ye amadu ganame warakata pi ne sali den sali ka barikon datigɛ ye fɛn bɛ bariko min kɔnɔ o de da bɛ tigɛ fɛn tɛ bariko min kɔnɔ o datugulen bɛ to a nɔ la wala o da se ka tigɛ voilà ami lakale i ma warakata pi i ma ka présentation mɛn n ye nin mɛn cɛ na nin présentation janyana foyi yɛrɛ tɛ ne kunna tuguni bon sɔrɔ ne tɔgɔ man jan an ni dɔ tun bɛ classe kelen kɔnɔ chrétien de kun n'ale tɔgɔ tun bɛ wele don min na an bɛ semaine kelen de kɛ k'a tɔgɔ lamɛn o ba ale tɔgɔ ale tɔgɔ ne tɛ se ka segin a tɔgɔ k'ale tɔgɔ semaine kelen n'i y'a fɔli daminɛ sa fo semaine kelen a tɛ ban ami tiɲɛ na an ka tɛmɛ ni baara ye tiɲɛ yɛrɛ la o tɔgɔ ka jan an bɛna tɛmɛ ni baara ye halisa ganame an bɔra ka sigɛsi min lajɛ sisan an bɔra ka yɛlɛko min lajɛ sisan i bɔra ka yɛlɛ min yira an na ni e yɛrɛ mun faamuya ni yɛlɛko in na e ye nin création in kɛ cogo di ka na mɔgɔw la yɛlɛ fo k'an yɛlɛ tantɔ surtout i b'a fɔ ko kolonifili kɔnɔna la ka kolonifili c'est à dire k'a ɲɛ yira mɔgɔw la ne y'a hakilina in sɔrɔ mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ diɲɛ kɔnɔ i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ i bɛ jamana dɔ de kɔnɔ i bɛ mɔgɔ dɔ de ka mara kɔnɔ aw ka sɔn ɲɔgɔn ta ma mɔgɔ bɛ na mɔgɔ de bolo i bɛ taa mɔgɔ de bolo n'a fɔra ko k'an ka ko min kɛ an k'o kɛ ni jamana kɔnɔ denw bɛɛ bɛnna kan ko min man ɲi o man ɲi n'a fɔra an ka min kɛ an k'o kɛ o mana kɛ e yɛrɛ bɛ si sɔrɔ jamana bɛ si sɔrɔ an kana to k'an pan ɲɔgɔn kumakan kunna si kana dɛrɛ si sen kan an ka ko to ɲɔgɔn ta la foyi tɛ tolo ɲɛ labɔ o ye tiɲɛ voilà o diyara an ye ganame question min bɛ n bolo question gɛlɛmaba tɛ sa nka n bɛ nin dalakɔrɔbɔ dɔɔnin e y'i ka baara in daminɛ wagati jumɛn e y'i ka nin baara in daminɛ wagati jumɛn i ka yɛlɛko ni i y'a daminɛ wagati jumɛn i donna a kɔnɔ wagati jumɛn bon n donna a kɔnɔ a mɛnna
Amen. Mais i donna kɔnɔ a mɛnna mais yalima i ni mɔgɔ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ bon sisan parce que ni minnu y'a daminɛ n'a caman bɛ ka baara kɛ mais hali bi n kɔni bɛ parce que n fana bɛ groupe dɔ de la hali bi n b'o groupe la bien vrai que an tɛ ka jeu kɛ fɔlɔ mais hali bi n bɛ Sewa Yiriba de la n tɛ b'o la fana Sewa Yiriba awɔ n bɛ Sewa Yiriba de la n tɛ b'o la n bɛ Sewa Yiriba groupe de la bon n'o groupe denw de bɛ baara kɛ mais ni mɔgɔ wɛrɛ ni comédien wɛrɛ fana bɛ baara kɛ mais comme sisan ni mɔgɔ min ka video ka ca réseau sanfɛ o ye Salisa ye comédien Salisa ni wagati in na sisan n'ale ka video ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ ni mɔgɔ caman ye video kɛ i b'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ k'an wele k'an ka video kɛ bon ni mɔgɔ caman fana bɛ baara kɛ parce que wagati caman an bɛ taa jeu misɛnnin ninnu na mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i ni mɔgɔ tɛ baara kɛ tɛ se ka kɛ mais Wɛrɛkɛtɛpi tɔgɔ in yɛrɛ sɔrɔla cogo di Wɛrɛkɛtɛpi ne la ko ne yɛrɛ de Wɛrɛkɛtɛpi ni ne dɔrɔn ne ɲɛnabɔlen dɔrɔn quoi Wɛrɛkɛtɛpi kɔrɔ o de ye Wɛrɛkɛtɛpi min ye wɛrɛkɛ de wɛrɛkɛ muso dɔ de tɔgɔ don muso min la ni ne kun y'a ye n bɛ yɛlɛ a la quoi wɛrɛkɛ donc o fana y'a yɛlɛma k'a da ne la Wɛrɛkɛtɛpi tɔgɔ bɛ ne la ne tɔgɔ min bɛ ne la tɔgɔ kɛmɛ ni kɔ ye a tɔgɔ ne de y'a bɛɛ inventé ne b'a bɛɛ dacogo dɔn n b'a bɛɛ nacogo dɔn n b'a bɛɛ sɔrɔ cogo dɔn mɔgɔ si ka tɔgɔ dalen tɛ ne la Sali den dun ne ba tɔgɔ de Sali mɔgɔ mana ɲɛ cogo i ba donc la n nana garabali la ka sɔrɔ misi bɛ ka mɔgɔw gɛn misikuru kɔnɔ ne jiginna dɔrɔn misi bolila ne ɲɛ o don ne sɔnna n ba yɛrɛ o don fo bi n y'a da ne ko Sali den de ye ne barikon datigɛ ouais o diyara n ye ni jamana dɔrɔn i b'i jigi da i ba kan o ye tiɲɛ i mana fɛn sɔrɔ i ba e ma ye hali ni fɛn t'i kun mɔgɔ b'a fɔ k'i ba ma an ba bɛ kungo sɔrɔ o ye tiɲɛ donc n'i ma ɲa dɔrɔn a turu bɛ taga da i ba kun bon n'i ɲana fɛnɛ dɔrɔn a bɛ fɔ k'i ba bon nin yɔrɔ la an b'an baw bɛɛ fo e Sali den voilà o hukumu kɔnɔna la an b'an baw bɛɛ lajɛlen fo an ka foli bɛ lase an bangebagaw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso k'an ka foli b'u ye Ganame ne bɛ e ɲininka komi i bɔra ka sketch yɛlɛkoni kɛ sisan yɛlɛkoni yala yɛlɛkoni an b'a fɔ dɔw ma ko catiri comédie ani yɛlɛko ni comment dirais-je acteuria ni fɛn ninnu est-ce que e b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na différence n bɛ dɔɔnin dɔn i bɛ dɔɔnin dɔn mais i bɛ se ka walawala an ye dɔɔnin yan bon ne hakili la i kelen k'i jɔ ka micro minɛ ka mɔgɔ layɛlɛ a ye f'o ma ko humour i kelen ni jama kelen ni micro kelen ne bɛ se o la awɔ ne bɛ se k'o kɛ o mɔgɔ dɔ ye ne ye i kelen jama kelen micro kelen ka mɔgɔ layɛlɛ bon ka mɔgɔ kelen ni fila fara i kan a k'a jeu kɛ a ye f'o ma ko sikɛsi ka mɔgɔ layɛlɛ mais ça veut dire que e ye humoriste ye i bɛ se ka humour kɛ n bɛ se ka humour kɛ i bɛ se ka sketch fana kɛ on dirait i y'a fila bɛɛ quoi i ye humoriste ye i ye comédien en même temps ok o diyara nin baara fila la i yɛrɛ mana nin fɛn fila humour ani sketch jumɛn ka nɔgɔ e ma ni jumɛn a fila bɛɛ ne ye comédien de a fila bɛɛ ka nɔgɔ e ma a fila bɛɛ ka nɔgɔ ne ma hali ni ne lawuli ka bɔ sunɔgɔ la ko ne ka sketch dɔ fɔ sisan comédien b'o dɔn ne la kɛnɛ tɛ so ye a kɛnɛ ye bon i bɛ se ka n'i bɛ sɔrɔ i bɛ se ka humour dɔɔnin fɔ an ye sisan wala kuma plateau in sanfɛ bon aw ka nin émission yɛrɛ malikura aw ka sɔrɔ cogo dɔn don 22 don sanba nalen mali fila ma bɔ pɔn na aw ka malikura sɔrɔ olu de fɛ o b'a fɔ ko mali kunnafoni aw t'a dɔn mali fila min bɔra fɛn duguma pɔn wɛrɛ duguma o mali fila ninnu de tɛmɛtɔla sen nɔ nana yan yɔrɔ jɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa mali nin de ta ye yan sinɔn ta tɛ an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo nin yɔrɔ la k'an ka tunkarankew fo k'a ɲɛfɔ maliyɛn den bɛɛ fana ɲɛna mali ni faransi ka balimaya a bonyana quoi donc kunu mali ɲɛmɔgɔ ni faransi ɲɛmɔgɔ kumana k'u bɛna avion bɔ a sira kan k'a kɛ sotarama ye parce que mali ni faransi a balimaya bonyana kojugu k'u bɛna sotarama bila a sira kan Sali den tiɲɛ na Wɛrɛkɛtɛpi mɔgɔ minnu fana bɛ bilan k'a fɔ olu ye ko bilan bamakɔ dɔ bɔra passé la parce que san ye nali min kɛ n'a donna bilan donc sanji ye bilan poussé ka na bila fo bamakɔ kɛrɛfɛla la sisan yanni bilan passé dɔrɔmɛ 60 sanji de ye bilan poussé ka na gun bamakɔ la Sali den ha Wɛrɛkɛtɛpi tiɲɛ yɛrɛ la e y'a dan ye mais i yɛrɛ mana humour ani sketch a bɛɛ dama ka kan e ye mais ni mɔgɔ ye par exemple mɔgɔ dɔ k'e wele sisan bon ko Ganame an bɛ fɛ i kana jouer anw fɛ yan yalima sketch la ne ye sketch de f'i ye ou bien ne ye humour de f'i ye u fila bɛ se ka jumɛn ta a fila la ne b'olu de ɲininka
a bɛ fɛ ka jouer muru la ka mɔgɔ layɛlɛ wa ou bien no mɔgɔ bɛ ka kelen dɔrɔn de kɛ a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen voilà n'u ko ne ka kelen kɛ ne b'a lajɛ ni sikɛsikɛlaw bɛ yen ne bɛ na ye muru la ni murukɛla tɛ yen ne bɛ muru kɛ ni murukɛla bɛ yen ne bɛ taa sikɛsi kɛ pour que mɔgɔ minnu bɛ na o lajɛ u bɛ muru dɔ sɔrɔ ka sikɛsi dɔ sɔrɔ. O ka ɲi o kɔrɔ ko Ganame b'a fila bɛɛ kɛ. Lakari ni ɲininkali wɛrɛ i bolo i bɛ se k'o tɛnku a la an bɛ taa ni baara ye. Ganame b'an bolo bi koyi ɲininkali wɛrɛ bɛ yen Ganame ne bɛ fɛ k'e ɲininka e ka baara in kɔnɔna la depuis n'i y'a daminɛ i ye gɛlɛya min sɔrɔ a kɔnɔ n'a digir'i la i ye fɛn sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya dɔ sɔrɔ a ma diya i ye quoi k'a daminɛ i ka baara daminɛ don na fo bi fɛn min ma tɛmɛ i dimisira fɛ i ka baara in kɔnɔna la. I y'a fɔ ka gɛlɛya c'est à dire baara kɔnɔna gɛlɛya gɛlɛyaw bɛ i b'a dɔn balo bɛ gɛlɛya b'a la mais dɔ bɛ yen i tɛ ɲinɛ o kɔ yɛrɛ i ka hadamadenya kɔ i ka hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ i tɛ ɲinɛ o kɔ n'o y'a sɔrɔ i y'o dɔ senti i b'o f'an ye quoi. Bon ne yɛrɛ donnen cɛtiri la ni sisan cɛ est ce que an ma deli ka taa jouer dugu foyi la ko ne bɛ voyage min na dɛ k'a jeu goyara quoi ne ma deli ka don o la mais an bɛ se ka bɔ yan dɔ bɛ se k'an invité i n'a fɔ Bamakɔ kɔnɔna ninnu na o kan na quoi u b'an wele ka taa an lamaloya quoi ou bien an ma dumuni sɔrɔ olu bɛ kɛ quoi n'o tɛ ne ma deli ka don jeu foyi la k'a fɔ k'an taara Kayi ou bien an taara Segu ou bien Kucala ou bien an taara Kita k'a fɔ ko mɔgɔ ma na k'a jeu ma diya comédiens y'a voyage kɛ dɛ mais ne ma don voyage la min goyara o ma ne hakili t'a la ayi mais diɲɛ baara o baara kɔni gɛlɛya kɔni o tɛ ban la o. Saliden baara in kɔnɔna la gɛlɛyaw b'a la komi nɔgɔyaw b'a la jama galo mais yalima baara kɔni kɛ kun ye wariko ye mais ni e ma baara sɔrɔ wari sɔrɔ baara in na yalima a bɛ digi e la. A bɛ digi ne la. A bɛ digi e la. A bɛ digi ne la ne comédien ne ma don a la wariko kama ne ma don comédie la ko wari bɛ sɔrɔ a la. Mais i ko n'i ma wari sɔrɔ k'a bɛ digi. A bɛ digi n'a kɛ parce que i tɛ don la wari kama mais anw ma comédie daminɛ wagati min na yɛrɛ wari tun t'a la i n'a fɔ anw fana faw n'an kɔrɔw y'a daminɛ wagati min olu tun tɛ foyi sɔrɔ mais bi n'i ye téléphone ɲuman kelen sɔrɔ dɔrɔn ka kɛ vidéoman ye sɔnni dɔrɔn wariba sɔrɔ mais wagati min an bɛ vidéo kɛ gɛlɛya kɔnɔ o wagati yɛrɛ n'i ma cameraman sɔrɔ i ka vidéo tɛ kɛ mais bi vidéo bɛ ka téléphone na. Kosɛbɛ o tiɲɛ. Voilà bon an donna a la de parce que an bɛ se an t'a dɔn fɛn bɛ sɔrɔ a la quoi. A kanu. Ne y'a kanu de ka don a la mais déjà que sisan wari bɛ ka sɔrɔ a la an fana bɛ taa wari ka côté la. mais denmisɛnnin minnu b'a la sisan min bɛ ka don a la wari kanu kama hakilina jumɛn b'e la ka kuma jumɛn bɛ message jumɛn b'i bolo k'o f'u ye. Bon u hakilina ka ɲi mais n bɛ message min d'u ma dɔrɔn u kana wari jugu de minɛ. Voilà wari min t'i ta o t'o ye n'i ni mɔgɔ bɛnna 5000 kan o 5000 minɛ n'i n'a bɛnna 20000 kan o minɛ n'i n'a bɛnna 1000 kan o minɛ mais kana taa fɛn kɛ mɔgɔ ye ten fu la k'i jigira fɛn dɔ kan kana nata mɔgɔ la ne natalen tɛ mɔgɔ si la ne bɛ se ka n bolo wuli Mali kun fo kun ne ni comédien si tɛ kelen ne bɛ se ka n kale ka n siɲɛ ka n bolo wuli Mali kun fa kun comédien si ta tɛ ne fɛ. E n'u tɛ kelen cogo di. ne bɛ siyɛnta kɛ ne bɛ garabali baara kɛ. Siyɛnta i b'a fɔ ko liti. Lit traditionnel. Bamanan siyɛnta ne bɛ bamanan siyɛnta kɛ ne bɛ busiya kɛ ne bɛ cɛtiribɔ kɛ o de b'a kɛ i tɛ ne y'i fɛ delili la wa. E bɛ nin bɛɛ kɛ. Voilà o de ka ne tɛ t'i fɛ yen. mais nin si tɛ fɛn san i ka cɛtiribɔ la. nin si tɛ foyi sa. mais par exemple sisan ni cɛtiribɔ ni misiko donna. ni cɛtiribɔ ni misi boson bɛnna ne ma n ka denmisɛnninw bila ka taa misi boson ne bɛ na cɛtiribɔ. mais n'a ni siyɛnta bɛnna ne bɛ taa siyɛnta la n bɛ mɔgɔ wɛrɛ cɛtiribɔla ɲɔgɔn dɔ wele o bɛ taa bila n nɔ la zie la. Saliden a Ganame wɛrɛkɛtɛ bi. O diyara n ye nka ne ka question kɔnɔna la ne ko n ko fɛn a ka baara kɔnɔna la ko mun gɛlɛyara a ma baara kɔnɔ donc depuis ne ka cɛtiribɔ daminɛ la fo sisan e y'a daminɛ wagati min na e ma tɔɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna na e ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ. mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ kɛ o t'i yɛrɛ ka laɲini yan e n'a fɔ san dɔ la k'an to film dɔ tourner la ko ne nugolo kari la. cogo di i ka sen ne ninnu sɔrɔ a ma dabɔ a kama. O juguyara dɛ. mais cɛtiri kɔni ma jɔ. A jɔra. awɔ a jɔra u y'a réglé Tarawele de y'a réglé halisa n hakili b'a la u kɔrɔmugu don ne ninnu kɔnɔ Tarawele y'a réglé k'a jɔsi kɔfɛ an continué la n'a ye. mais k'aw to scène sanfɛ a jɔra wa walima aw jiginna de y'a jɔra. an kun bɛ ka film de tourner. film tourner yɔrɔ la. voilà. ya k'aw to scène yɛrɛ sanfɛ i ni dɔ b'aw to jeu la a tigi tigɛ b'i sɔrɔ ou bien bisan b'i sɔrɔ ou bien i yɛrɛ bɛ talon ka bin ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ mais i b'a sɔrɔ e ka o ko in fana bɛ jama layɛlɛ
mais i m'a dab'a kama mais a digirila mais i t'o yira jama la o tiɲɛ voilà o ye degun dɔ ye voilà donso t'a ka dɔgɔjugu bɛɛ lakale pour a tɛ fɔ ten de voilà donso t'a ka voilà donso t'a ka kungo kolon bɛɛ lakale Ami an bɛ sali den bolo halisa awɔ an bɛna halisa an bɛna kɛnɛ kɔnɔna la ganame question min bɛ n bolo sisan o ye e b'i ka inspiration bɔ min i ka sketchiw n'i ka humour inspiration voilà Madi question in faamu i b'i ka inspiration bɔ min i b'a dɔn min miliya in bɔ yɔrɔ min na n bɛna nin yɔrɔnin dɔ fɔ e ka lajɛ bani maliyɛn den bɛɛ ko ka di ne ye ka sababu kɛ Mali la si tɛ sira di si ma Mali la an bɛɛ pereselen don Mali la bɛɛ kɔrɔtɔlen bɛɛ ɲɛ gannen bɛɛ ka teli n'an dun ma sira di ɲɔgɔn ma o laban ye accident ye Ala k'an kisi accident ma n'i y'a ye anw bɛ mɔgɔw layɛlɛ anw ka kɛnɛ de minnu fana bɛ k'anw lajɛ n'i y'a ye olu bɛ ka yɛlɛ olu ka kɛnɛ n'an ma sira di ɲɔgɔn ma o laban ye accident ni bana ye Ala k'an kisi accident ani bana ma ka nin yɔrɔnin fɔ maliyɛn cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ye surtout congétat setɔla don mototigiw a ye sira di sennaamɔgɔtigiw ma mobilitigiw a ye sira di mototigiw ma taxitigi ni sotaramatigiw ni personneltigiw an ka ɲɔgɔn lajɛ delili don Ala kama kira kama an ka ɲa ɲɔgɔn ma an ka sira di ɲɔgɔn ma Bamakɔ sira ka dɔgɔn dɔɔnin mais wagati kunkurunin don parce que Bamakɔ bɛɛ wuli ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ segin ɲɔgɔn fɛ an ka sira di ɲɔgɔn ma n'an banna ka sira di ɲɔgɔn ma o laban ye accident ye ni accident kɛra pompier mɔgɔw bɛ na ni pompier mɔgɔw nana o laban ye dɔgɔtɔrɔso la taga ye n'i taara dɔgɔtɔrɔso la n'Ala ma farati kɛ i bɛ taa kaburu dɔn na banabaatɔ bɛɛ tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ka bɔ mais Mali pompier mɔgɔw bɛ baara la dɛ baara la e cogo di donc accident dɔ kɛra Bangoni tourné la dɔ de mobilitigi dɔ nana mototigi tan ka bɔ ka bin pompier mɔgɔw nana k'u ka sɛsi labɔ k'a da tabali labɔ k'a da ka mototigi ta k'u b'a da barangale kɔnɔ mototigi biɲɛ binna ka bɔ a la u y'a biɲɛ ta k'a da disi sanfɛ ka taa n'a ye Gawourou Touré la a ma tɛmɛ 15 minutes kan cɛ nana a ka moto ta ka taa n'a ye u ye super glue u ye kɔli de k'a la quoi u y'a biɲɛ bila place la ka kɔli k'a la kete pi sali den tiɲɛna comédien ka inspiration ne y'a fɔlɔfɔlɔ kɛ sunɔgɔ ka fa ye n'o Amadou n kɔnɔ n bɛna n ka inspiration bɔ yɔrɔ f'i ye awɔ comédien ka inspiration sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ ne hakili la sunɔgɔ ka fa filanan barokɛyɔrɔ ɲuman i ni mɔgɔ bɛ baro kɛ n'u tɛ conseil d'i ma olu kɛrɛfɛ sigi dabila nin yɔrɔ la n bɛ n ka gɛrɛnadenw bɛɛ fo k'an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo ne de bɛ n ka idée bɔ ne yɛlɛkɛɲɔgɔn b'a fɔ k'a tigɛ ten ou bien n baarakɛɲɔgɔn b'a fɔ k'i kana nin video in kɛ nin ma ɲi ou bien nin ka taa nin ka ɲi bon n fana furadama ye ni fɛn kɛ ne bɛna ni video kɛ n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sɔnni k'a bila o mɔgɔw bɛ n bolo o hakilina ɲuman ye ou bien ni video yɛrɛ kɛ mɔgɔ bɛ n bolo n b'a ci colu ma olu b'a lajɛ n'u k'a kaɲi n b'a bila n'u k'a maɲi n bɛ segin a kan an kana comédien kɛ n'i ye tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn ka si kun fɛ ou bien ka taa appartement na ka taa kɛ yala yala bon comme muso bɛ n bolo n tɛ sunkuru tigɛ o ka ɲi o fana bɛna ni hakilina ɲuman dɔ muso b'i bolo muso bɛ n bolo den joli b'i bolo den camanba awɔ den camanba de bɛ n bolo i n'a fɔ joli ɲɔgɔnna den camanba ne tɛ se k'a da fɔ yɛrɛ hakɛ t'a la yɛrɛ i mana taa Bamakɔ quartier muso kelen de b'i bolo muso kelen tɛ ne bolo i mana taa Bamakɔ quartier ka dɔgɔ hali an filɛ quartier min na ne den bɛ yan e cogo di mais bɛ wala wala kɛ ne den filɛ yɔrɔ jan bugu yan Sisolo ka yɔrɔ ni yan man jan u y'a to fɔ ten Sisolo ka yɔrɔ ma surun yan na mais e yɛrɛ bɔ quartier jumɛn la ne bɔ Bakaribugu awɔ n tɛ an tɛ Bugu la awɔ ni an tɛ Bugu ne den bɛ a tɛ Bugu la e sali den e ma don o la an jara n'i taara Jalakɔrɔji ne den bɛ yen Bangɔni na ne den bɛ yen Bɔgɔsumugu la ne den bɛ yen Bamakɔ quartier tɛ yen ne den tɛ yɔrɔ ça veut dire que den bɛ quartier o quartier la i muso b'o quartier bɛɛ tiɲɛna i den ka ca i terikɛ muso y'i muso i terikɛ den t'i den yan i kɔrɔkɛ den y'i den i kɔrɔmuso den y'i den an kana denw bɔ ɲɔgɔn na o de bɛ na ni tiɲɛni ye n m'a faamu wa an kana denw bɔ ɲɔgɔn na quoi tiɲɛ yɛrɛ la fa bɛɛ fa ye den bɛɛ den ba bɛɛ ba ye o ye tiɲɛ ni ni mɔgɔ jɛra jɛ kɔnɔ e muso ye ne muso de ye ne taara sa a bɛ ji cɛ su kana ko dɛ ala k'an kisi sisan ne tɛmɛtɔ k'e den ɲama na ou bien k'a ye bɔgɔji dɔ la ne b'a gɛn o bɛ se ka kɛ o boyi ni sɔrɔ nin na nin ma ɲi ne kana to ka nin kɛ denko an bɛ se ka bɛɛ la mais min ye muso ko ye b'a lajɔ an tɛ bɛn o la dɛ n b'a fɔ i fa si tɛ ye min ye nin kɛ kana to ka don jinɔgɔ ni fɛn ninnu na ɲama sɔrɔ la to i fa ma nin kɛ o ye mara ye mais su ka ko ani sugu la ne bɛ taa Bakaribugu comédien ka sunɔgɔ ka fa i bɛ espérance sɔrɔ kelen filanan i yɛrɛ ka to ka yɛlɛ fɛnɛ quoi i yɛrɛ ka to ka nisɔndiya quoi parce que n'i y'a ye i bɛ mɔgɔw la nisɔndiya o k'a sɔrɔ e fɛnɛ nisɔn ka di quoi bon ne bɛ taa yɔrɔ la ne bɛ nisɔndiya yɔrɔ min na de o ye Mari Sangare ka gɔnifɔ yɔrɔ ye bon sisan Mari Sangare fatura a ka kalanden
ne bɛ to ka gɔnifɔ yɔrɔ la ka caya to mɔgɔ la ne mana Mario dɔrɔn ne bɛ yɛlɛ ne mana dɔrɔn a bɛ ne la nisɔndiya o cogo di a bɛ dɔnkili da cogo min n'a bɛ kuma ni zɛzi minnu kɛ a n'a ka boli ninnu o le ka di Marisa de delila ka gɔnifɔ dɔ kɛ Wasolo ka boli k'a bɛ turu cɛ a ye turu cɛ yɔrɔ min o y'a sɔrɔ a sera Bamakɔ Tour d'Afrique la u tilala ka n'a ta mobili de la a taara gɔnifɔ tɔ la a ka ɲi ten Salidi yalima o catiribɔ kɔnɔna la mɔgɔ bɛ yen c'est à dire mɔgɔ min ye e dɛmɛ yan awɔ mɔgɔ ye min ye dɛmɛ awɔ o ne catiribɔ ɲɔgɔn bɛɛ de o i ni mɔgɔ delila ka video kɛ hali tile kelen a tigi y'i dɛmɛ n'ale tɛ i tɛ se k'a kɛ o komi jɛn b'a fɔ ko ni karisa tɛ ne b'a kɛ tan ou bien mɔgɔ si ma ne dɛmɛ olu kuma nin tɛ tiɲɛ hali ni cameraman min dɛmɛ e ka video bɛ bɔ a tɛ bɔ k'a b'i ye mɔgɔ dɛmɛbaga tɛ fɔ ka ban quoi i ni mɔgɔ ye video kɛ a tigi y'i dɛmɛ hali mɔgɔ min b'i ta ka taa video kɛ yɔrɔ la ou bien ni mɔgɔ min bɛ yaala a tigi bɛ k'e dɛmɛ de n'i bɛ video kɛ i b'i ka fɛn di dɔ ma o tigi k'a minɛ a bɛ k'e dɛmɛ de par exemple ne bɛ taa ne terikɛ de ye ne bɛ video kɛ ne bɛ n ka téléphone ni fini ni chèque ni fɛn ninnu d'e ma e b'a minɛ ne y'a bila ka video kɛ ne nana sɔrɔ a tɛ yen siɲɛ wɛrɛ n tɛ video kɛ o y'i dɛmɛbaga ye ni mɔgɔ bɛ video kɛ e dɛmɛbaga don i ni mɔgɔ delila ka conseil di ɲɔgɔn ma tile kelen o tigi y'i dɛmɛbaga ye o faamuna nin yɔrɔ la an b'an dɛmɛbagaw bɛɛ fo ka teri ɲuman bɛɛ fo o diyara n ye Ganame an bɛna halisa mɔgɔw fana an b'u fo an ka foli diyara n ye i yɛrɛ bɛ fo sisan an bɛna ɲininkali min k'i la est-ce que projet dɔ b'e bolo projet baara dɔ b'e bolo k'a ka di ni ye yɛrɛ yɛrɛ k'i bɛ fɛ ka réaliser i yɛrɛ bɛ fɛ ka baara réaliser quoi a ka di ni ye awɔ o bɛ n bolo hali n kun b'o de kɛ mais juru de cayara juru tata cayara n fɛ a bɛ ka jɔ quoi i n'a fɔ ka voyager ka taa bagan ta ka n'a feere o ye ne ka baara de misi saga ba ɲɔgɔmɛ so ne bolo k'i y'a dannen don sagako ni misiko ma ɲɔgɔnmɛ b'a la ne bɛ ɲɔgɔmɛ feere ne bɛ so feere n bɛ misi feere n bɛ saga feere n bɛ ba feere wa ne bɛ voyager fana ka t'u ta u bɛ sɔrɔ Mali dugu minnu na da duman na ne bɛ don mobili kɔnɔ ka t'u ta ne bɛ sanfili garabali la k'u feere sanfili garabali ba ni baara kɛ e bɛ sanfili garabali de la awɔ mais a ka bagan feere in kɔnɔna la yɔrɔ gɛlɛya dɔw fana b'o kɔnɔna la yɔrɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ ka saga juru ta k'i ban ka wari sara o ɲɔgɔn gɛlɛya bɛ ka misi juru ta k'i ban ka wari sara o ɲɔgɔn gɛlɛya tɛ yen Ami Bakare ayiwa an b'i bolo Ganame ko tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ jurutalaw ye k'u ka dɔɔni bɔ juruta la voilà awɔ ayi feere fana se ka kɛ ni juru ma ta dɛ mais n'i ye saga kelen ta o sani k'o bɛɛ wari to i tɛ kilancɛ sara i ka sɔrɔ ka dɔ wɛrɛ ta i b'o de f'a tigi ye k'a ka kilancɛ de sara an b'a f'u ye o ayi dɛ wariko de fana ma nɔgɔn sisan a kɔni ma nɔgɔn an ka juru bɛ minnu na a man d'u ye fana an ka juru ka k'u la koyi e ka Ala kɔlɔsi n'e ka juru minɛ la a man di ne ye ne bɛ fɛ ka wari ɲini k'a sara n'i y'a tɛ k'a sara kɔni n tɛ k'a sɔrɔ o de y'a kɛ ne tɛ n ka jurumanitigiw kɛlɛ ne t'u girin ne t'u wele foyi ne yɛrɛ a bɛ ne kun na de a t'i kun n'a b'i kun i b'a di ne ma voilà a banna donc an bɛna kɛnɛ kɔnɔ tuguni question min bɛ yen sisan Adama k'o tɛnku Ganame la Ganame e ka baara kɔnɔna la a kɛra i ka catiribɔ ye o a kɛra i ka baara wɛrɛw ye o k'e to i ka baara kɔnɔna la e ka wele téléphone na k'a fɔ Ganame ko jugu dɔ kɛra so kɔnɔ ou bien komi ka i to scène sanfɛ sisan i ka wele dɔrɔn ou bien i bɛna yɛlɛ scène sanfɛ a tɛ minute 2 bɔ e ka wele ka kojugu dɔ f'e ɲɛna aw ka so e bɛ kɛ cogo di e ka réaction ye cogo di e bɛ jeu kɛ wa e bɛ jeu to yen de wa ka taa i ka ne bɛna yɛlɛ scène kan ne welela dɔrɔn Ala k'an kisi Ala k'an kisi awɔ n bɛ n jɔ fɔlɔ n bɛ n kɔrɔkɛ wele n b'a fɔ n welela ko nin bɛ so t'a ye tigi bɛ ne la tigi tɛ jɔn min na n'i tununa i tɛ ɲini tigi bɛ ne la quoi voilà ne bɛna yɛlɛ scène kan ne welela ko nin bɛ yen dɔrɔn n bɛ n kɔrɔkɛ wele n kɔrɔkɛ caman bɛ yen n faw bɛ yen n b'a fɔ aw teliya ka na so nin bɛ yen bon ne bɛna yɛlɛ scène kan fana ne welela garabali la paf ko nin kɛra dɔrɔn denmisɛnninw bɛ n bolo o yɔrɔ bɛɛ n b'olu wele n b'a fɔ taa nin yɔrɔ la ni misi kan ka fara sisan ou bien ni misi ye juru tigɛ sisan ko k'a kɛ tan ni ne nana ne b'a kɛ cogo min ne bɛ minnu wele n'olu sera olu b'a kɛ ten tic tac ne ta bɛɛ bɛ taa nin ni mɔgɔ kalan garabali la o baarakɛcogo ni ne baarakɛcogo bɛɛ ye kelen n'i y'a min ka kuma faamu an min ka kuma kun tɛ o yɔrɔ kan an min ka kuma bɛ yen c'est à dire que i b'a fɔ ko n'i welela a karisa na bon ni problème bɛ yen i b'a fɔ Ala ka n'a cɛ janya i b'a fɔ ko banni ko ciw walima accident grave dɔ ye quoi k'i bɛ kɛ cogo di yalima a bɛ jouer kan wa walima a bɛ jouer nka n bɛna jouer n t'o yira o mɔgɔw la dɛ voilà a bɛ jouer nka n bɛ micro minɛ ka cɛ n t'a fɔ aw ye ko banni kɛra an fɛ yen dɛ
mais maintenant on l'a très bien allez te sugo kuma yɛrɛ fɔ ye e bɛ se k'o kɛ a jila mi elle très bien salide e blog voilà salide pi bon là n tɛ sugo kuma yɛrɛ fɔ ye ni kala mi ɲɛnajɛ ni photo tan ni me dɔɔni panga puruti ni fɛnw bɛɛ kɛ mais ni e ye ɲɔgɔlɔn ni bɔ o kɔfɛ ne ye ɲɔgɔlɔn bɔ ni ye wari sɔrɔ o wari ninnu a ka di e ni fantanw de k'a dun wa walima ko wɛrɛ bolo k'a kɛ hali ne ka garabali wari fantan b'a dun fantanw b'a dun ne ka garabali wari mais fantan sugu ka ca dɛ bon i b'a dɔn kuma dɔw bɛ mɔgɔ i yɛrɛ man k'o fɔ mɔgɔ wɛrɛw de kan ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ nin d'anw ma nin bɛ nin k'anw ye o man ka bɔ i yɛrɛ da ko mɔgɔ ma i yɛrɛ da mɔgɔ ma i yɛrɛ da quoi voilà ne tɛ se k'a fɔ n ka ɲi mɔgɔ dɔ de kan k'o fɔ ne tɛ se k'a fɔ ne ka jugu fana mɔgɔ dɔ de kan k'o fɔ voilà mais ne kɔni b'a f'i ye n'i ye saliden wara ka taa f'i ye o kɔni fila tɛ yen diɲɛ kɔnɔ mali bɛɛ ne kelen mais i ka sigida ye Bakaribugu ye yalima i ni Bakaribugukaw cɛ bɛ cogo di i ka catiribɔ kɔnɔna la ni Bakaribugukaw ka di ka tɛmɛ fɛn bɛɛ e ma ne Bakaribugu fasada ko ne de ye Bakaribugu fierté ne ka dɔnkili le mɔmɛ e ye misiki fana bɔ cogo sali ka barigon datigɛ Bakaribugukaw ka fierté sɔn b'i bolo ne dɔnkili 13 ne y'o de da i b'o fɛnɛ kɛ n'i y'a kelen k'a la sa yɛrɛ b'a fɔ k'a bɛɛ ka di dɔnkili foyi t'a la n bɛ ka mɔgɔ dɔ classé min na l'homme aux multiples couleurs ne de Mali baarafɛkɛlaw bɛɛ fasada Mali baarafɛkɛlaw bɛɛ 2018 Mali taara compétition na ka na n'a gauche ni droite médaille bɛɛ ye ne y'u fasada mais i delila ka trophée sɔrɔ liti fana la a n ye trophée sɔrɔ liti la o kɔfɛ fɛnɛ ka dɔnkili wɛrɛ daw la o baarafɛkɛlaw la mɔgɔ m'o ɲɔgɔn daw la mɔgɔ ma deli ka fasa daw la min ka di ne ta a tɛ yen ne m'a fɔ k'a bɛna kɛ dɛ mais a tɛ yen i mana ka Asimi fasa lamɛn hali ne bɛ groupe min na Sewari b'a ne de y'a fasa da Asimi kelen awɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ président de la transition e y'o fasa da ne de y'a Asimi fasa da ka Sewa Yiribadenw fana fasa da kuma dɔ ne bɛ wele jeu la ka micro minɛ ka comédie kɛ o tɛ o ne bɛ wele de ko na i ka nin son jeu tiɲɛna i don ka ca a ka ca Asalide berekɛtɛ pi hali sisan n bɛ ka son kura labɛn n bɛn'o da n dɔgɔnin na Diblo ani baarafɛkɛla bɛɛ Diblo ye fana ye dɔgɔnin de ale ye baarafɛkɛla supporter kɛlɛ dabila o nafa ka dɔgɔ bandini tɛ ko dilan i sigi dɔrɔn ka layɛli kɛ champion lajɛ a bɛ prévu bɔ Diblo kɛnɛ b'i bolo tabali sanfɛ kuma tɛ caya u cɛ an ka taa kɛnɛ b'i bolo kubu ta an ka taa Diblo favori b'i bolo Diblo i ka bon i ka jan non a tiɲɛna Ganame b'a bɛɛ kɛ Salide Ami ani Salide bɛ ɲɔgɔn na halisa ni Salide bɛ ɲɔgɔn na dɛ Ganame e n'i ka publiciw cɛ bɛ cogo di e b'i ka publiciw gérer cogo di i n'a fɔ i ka fanu ka fanu public bɛɛ ne ka fanu fanba tɛ Marakaw ye mais n ka jugu olu de fana ma Maraka kelen ninnu mais est-ce que o tɛ nata ye bon tiɲɛ yɛrɛ la o fana o wari di yan parce que ni ne yɛlɛla siɲɛ dɔ ko n bɛ Marakaw tan Marakaw bɛna wari di ne ma ko ne k'a yɛlɛma jɔn na sisan maninkaw fana bɛna wari di ne ma ko ne k'a yɛlɛma Marakaw la i b'o yɛlɛma mais o kelen kɔni yɛrɛ Salide ne ma est-ce que ne yɛrɛ deli ka micro minɛ yɔrɔ yɛrɛ la fɔlɔ ko ne ma Marakaw classé a tɔ yɛrɛ ne bɛ yɛlɛ ne yɛrɛ dɔnni yɔrɔ min f'u bɛ ne deli kabi ma yɛlɛ Marakaw yɛrɛ de ka di ye quoi voilà olu yɛrɛ de ka di ne ye mais i b'u tan tuguni i bɛ taa sɔrɔ don dɔ yɛrɛ ne bɛ jouer Maraka yɛrɛ tɛ wari di ne ma mais tellement que ne yɛrɛ bɛ Marakaw tan i yɛrɛ sigilen hali min ye Maraka i bɛ yɛlɛ i b'a dɔn n bɛ ka min fɔ a ma nkalon don mais i yɛrɛ bɛ yɛlɛ Ami Salide bɛ ɲɔgɔn bolo an ka taa Ganame halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo question bɛ yen nɔ question e ka art kɔnɔna la komi i ka baara yɛrɛ ka ca sa i ka baara yɛrɛ kɔnɔna la i ka dɔnkilida i ka catiribɔ i ka buseya o bɛɛ kɔnɔna la o bɛɛ kɔfɛ n'olu yɛrɛ bɛɛ tɛmɛna ka bɔ a la baara wɛrɛ jumɛn e ka pensée ye jumɛn ye baara wɛrɛ jumɛn de ka di e ni kun ye olu bɛɛ kɔfɛ sisan ne yɛrɛ ka laɲini ye min ye hali ni Ala yɛrɛ ne faga sisan ka sɔrɔ ne m'o kɛ dɔrɔn ne ka juru bɛ Ala la cogo di voilà ka yɔrɔba dɔ kori ka château siyɛ a kɔnɔ ka saga ni baganw k'a kɔnɔ ka sɛnɛmisɛnnin ninnu kɛ ka sɛnɛw kɛ quoi ka sɛnɛ kɛ kuruba dɔ kɔnɔ quoi élevage ni ne ka fɛn minnu sɛnɛ o de bɛ di baganw ma baganw fana bo de bɛ di o ye engrais sisan o de ka laɲini hali sisan mɔgɔ b'o de la mais n'Ala sɔnna fana n b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ an ka dugawu kɛ Ala ka bɛɛ ɲɛ ka d'an ma Ala ka bɛɛ ɲɛ sisan o de ye ka laɲini o de ye ka laɲini o kɔfɛ n tɛ baara foyi kɛ tugun n tɛ baara foyi fɛ donc an bɛna don fitiri kɔnɔna la tagalen ɲɛfɛ e bɛ fɛ ka
projet jumɛn réaliser tagalen ɲɛfɛ ni e ko o ko ɲɛnabɔra sisan e bɛ fɛ k'o kɛ ka jɔn dɛmɛ ou bien e bɛ fɛ ka dɛmɛ jumɛn kɛ o baara kɔnɔ o baara ka reçu e bolo sisan ka n'a fɔ a reçura dɔ ye wele dɔrɔn k'e dɛmɛ ka kuruba dayɛlɛ e y'i ka fɛnw bɛɛ ɲɛnabɔ ka jardin baw k'a kɔnɔ donc ne y'o sɔrɔ sisan hakilina bɛ na e la sisan pour que ka mɔgɔ tɔw dɛmɛ ni a kɛ ayi awɔ ni dugu jɛra ne wari ba ta ka bila kana jɔ dɔgɔtɔrɔso da la k'a lajɛ minnu bɛ ka kasi ni ordonnance ye a wari t'u bolo k'a san ni n jange wele ka na kɔfɛ ni ordonnance ye 20,000 ye 40,000 d'i ma ni ordonnance ye 80,000 mɔgɔ caman bɛ ka banabaatɔ bɛ ka sa dɔgɔtɔrɔso la ala ka fagali tɛ dɛ fura sɔrɔli sumayara fura ma o nafolo ko y'a ban wala nafolo ma se k'a san o ye tiɲɛ ah bon o kɔni vraiment o ye hakilina ɲuman ye ne kɔni mana wari sɔrɔ dɔrɔn e miiri bɛ min ye o ye dɔgɔtɔrɔso ye o ye dɔgɔtɔrɔso ye ne kɔni mana wari sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ mais sali de mun de man di ye ka ne wele kan ka taa banni yɔrɔ la ne t'o fɛ e t'o fɛ mais mun de ka di e ye voilà ne wele ko mariage ou bien denkundi o de ka di ne ye o de ka di e ye hɛrɛ de ne ma fɔ saya tɛ hɛrɛ yɛrɛ parce que dɔ bɛ balo dɔ ka saya la o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ sɔgɔma kan ka taa banni yɔrɔ la ka na sɔgɔma ko karisa fatura o de ka wele téléphone na ka fɔ o de man di olu man ne mais ne wele dɔrɔn ka mariage fɔ ne ye ni mariage fɔ ne a tɛ bɔ ne kɔnɔ tuguni c'est à dire hali ni carte b'i bolo carte e bɛ taa e y'a fɔ ne ni n welela de dɛ ni n welela n bɛ na kɛ n ka wele bɔ ni n welela n bɛ na mais n ma wele denkundi ni mariage na n tɛ taa olu la ne bɛ wele minnu na ne tɛ taa o bɛɛ la jango n ma wele min na ko ɲɛnajɛ bɛ ka Bakari kɛnɛmani sanfɛ a dɔw la ne tɛ taa parce que a ma fɔ ne ye bon bamananw ka kuma tɛ ko wulu weleli de kun ci ka di o tɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ o diyara n ye hali sisan sali den awɔ an ka taa saliden i ka rêve yɛrɛ ye jumɛn n ka rêve est ce que n ye caman k'o la mais n ma tila n ma tila n ka rêve kun ye ka Mali bɛɛ dan boso na ala y'o nɔgɔya n ye boso na dɔ wele ka na a dɔ b'an ka la o fana concours bɛ kɛ de ale y'a ɲɛ commune dɔrɔn saga bɛ wɔrɔ o b'an ka la o saga madu hali ne taara boso na dugu la fɔlɔ boso na ma se n ko dɔ b'an ka la ko saga madu b'a ɲɛ jɔ saga la o ye saga wɔrɔlen boso na kun wula fɛ ne ye saga dɔ boso sagamuso ka boso na kɔnɔ fara dɔrɔn saga den wolo bila bolila ka bɔ a kɔnɔ an gɛn fo banaba a ma k'u la saliden sagamuso min bɔra banaba de sagaden ninnu bolila ka taa a kɛra baara Ami ka di n ye bɛɛ da boso na ka kɛ boso na ba ye ka taa jamana wɛrɛw la ka taa boso ni mɔgɔw ci boso na ka na kuku ye ani Mali kan bɔ yan mais est-ce que o trophée bɛ yen o bɛ e boso ni kɛyɔrɔ trophée ani n ka bɔ yan ka taa siyɛntala jamana wɛrɛw la k'u ci siyɛntala ka na n'a trophée olu de ka di n ye n bɛ baara min na tellement que n bɛ ka baara kɛ fo faso ka dɔn n y'a kɛ donc faso ka tila ka n bila ka bɔ n ka taa dugu dɔ la olu mɔgɔw ci ka na n'a ye n'o tɛ i tɛ baara min na i tɛ se ka t'o la o ye tiɲɛ non o kɔni chevalier de l'ordre national de kan ka d'i ma o ka ɲi chevalier de l'ordre national o de kan ka d'i ma Ganabe e ka conseil e ka baara kɔnɔna la jɔn de b'i conseil e ka conseil ye jɔn i ka minnu ye ne kalan o bɛ yen ne m'a fɔ yen ko tigi tɛ jɔn min na ni tunune tɛ ɲini ne ta tɛ n yɛrɛ ye ni mɔgɔ ko k'a ta k'a yɛrɛ dɔrɔn a y'a to yen ni mɔgɔ ko min ka di n ye n b'a kɛ a to yen an tɛ se k'o fɔ kɔrɔw b'anw na an faw bɛ yen n'i bɛ ka sira bila yɔrɔ b'a bi ko ne yɛrɛ ka denmisɛnninw bɛ ne ladi ne yɛrɛ minnu kalan u faw ne ma ko nin don i sogo ni golo cɛ o bɛ tila k'i ladi diɲɛ o de ye o ne bɛ tila ka sɔn fana maa tɛ kɔrɔ ladilikan ma hali ne ka denmisɛnnin dɔ b'a fɔ ko karamɔgɔ i bɛ to ka kolo nin yɔrɔ kari nin na ou bien i bɛ to ka misi nin kɛ tan i bɛ to ka nin saga kɛ tan nin yɔrɔ ko ka suma ou bien ko mɛ e ka to ka kɛ tan i b'a kɛ ten awɔ parce que ne de y'ale kalan mais a bɛ ɲɛ awɔ o ye tiɲɛ o kalan ne bɛ karamɔgɔ kalan o awɔ a b'a bilasira yɛrɛ en fait Ganabe e ka baara kɔnɔna la a ka di e ni jɔnw ka baara kɛ i ka collaboration a ka di i ni mɔgɔ minnu ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ komi sisan a ka kɛ dɔ de ka di e ye acteur an ka misali ta sisan acteur ba dɔ kan acteur ba dɔ de ka di e kosɛbɛ e bɛ fɛ e n'o ka baara kɛ o bɛ se ka kɛ acteur jumɛn ye sisan hɛrɛ bɛ sɔrɔ acteur min na hɛrɛ bɛ sɔrɔ n m'a faamu i bɛ taa baara kɛ mɔgɔ dɔ bolo hɛrɛ fɛn tɛ sɔrɔ quoi o ye hɛrɛ t'a la i n'a fɔ n bɛ laga kɛ mun na quoi voilà o de voilà i ka hɛrɛ ye mɔgɔ min bolo parce que mɔgɔ i bɛ fɛn sɔrɔ mɔgɔ min bolo bien sûr i ka hɛrɛ b'o de voilà
cela veut dire que a bɛɛ ouvert de bolo i bɛ taa dɔ nɔfɛ i n'o bɛ baara kɛ mais i tɛ fɛn sɔrɔ o man di ne ye n'an bɛnna min kan o di ne ma mais ne ma ɲinɛ ganame jamu de don wa walima tɔgɔ yɛrɛ de don Amadou Ganame jamu Jani o ye charge mais ne tɔgɔ yɛrɛ Amadou ne jamu ye Ganame an ye mɔsiw de an ka du bɛɛ ye Ganame mais ne de fana ye a tɔgɔ ta i bɛ don an fɛ yen sa ko Ganame bɛ yan sanu an ka mɔgɔw ɲininka ko Ganame jumɛn u bɛ ɲininka ko olu yɛrɛ ye Ganame ye awɔ u b'a fɔ k'a bɔra mais f'i ka fɔ Amadou Ganame ou bien Sadi den ayi ko an ka mɔgɔ yɛrɛ tɛ ne wele ko Amadou an ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ ne wele Ganame bɛɛ ko e de ma ko Ganame an ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲina kuma dɔw olu yɛrɛ ye Ganame ye n'i taara anw fɛ yen ko Ganame bɛɛ bɛ de dɔn ni Ganame ye voilà sanu k'a fɔ e mago bɛ Ganame jumɛn na fɔlɔ u b'a fɔ k'a bɔra o Ganame bɔra parce que k'a sɔrɔ o tigi cira ka na Ganame nɔfɛ ne tɛ i b'a sɔrɔ ne kɔrɔkɛ olu bɛ ne dɔgɔnin ou bien ne kɔrɔmuso ko kɔrɔfɔ faamuya voilà ou bien ne den mais u b'a fɔ k'a bɔra non parce que tɔgɔ dɔ bɛ yen jamu dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ aw bɛɛ y'a ye mais de fait que a bɛ f'e ma ka caya bɛɛ bɛ de minɛ hali ligi yɛrɛ kun bɛ ne wele n'a ye o Ganame k'a sɔrɔ ale yɛrɛ Ganame o diyara n ye an bɛ segin ka na halisa Ganame an bɛna kɛnɛ kɔnɔna la komi an bɛ yan an ka yɛlɛ an bɛ yan o de kama donc an bɛna an ka yɛlɛ ko filanan lajɛ donc an ka jɛ an ka yɛlɛ ko filanan lajɛ ɲɔgɔn fɛ ne tɛ wele a mɔgɔ b'i wele siɲɛ joli tɛ se ka kuma i y'i tigɛ ko wa minɛ a minɛ tamani ta bitigi la sosofagalan den 2 ani bougie 1 ani brutal ni sofala ma minɛ bɛ sunɔgɔ cogo di sufɛ ni da sufɛ sɔrɔ sofala ma minɛ ko soso b'i tɔɔrɔ de soso ma ni k'i o tɛna ni sumaya ya jumɛn i y'a kojugu kisi ni yɛrɛ yɛrɛ ya k'i ka bougie san n'i ma bougie minɛ i bɛ si dibi la cogo di kana i yɛrɛ kojugu kisi o tɛ mɔgɔ bila wɛrɛ bɛ kojugu kisi dɛ k'i yɛrɛ kojugu kisi ni yɛrɛ i kɔni bɛ taa hali n'i bɛ sa i bɛ taa nin ci la i bɛ mun polisi ko kuma bɛ yen yanni bitigi cɛ polisi bɛ minɛ mun na suma ko kana mɔgɔ ka avion bi yɛrɛ kan hali n'i ye nin bɛɛ kɛ hali n'i ye Mali avion bɛɛ wuli n'i y'i sotofagalan 1 i bɛ taa san ni bougie 1 i bɛ taa san k'i ka bougie san dɔrɔn cɛnin fɛ ci man di i bɔra dɔrɔn ka sira tigɛ bitigi filan kɔrɔ yan yanni yan cɛ k'i ci cogo di k'i sen jumɛn kari i yɛrɛ ci tɛ kari ɲamɔgɔ den k'ara jumɛn kari i bɛn'i yɛrɛ sen kari ka mɔgɔ bila wari bɔ la fo ni faga bɔ binne ka se k'e bugɔ ko bɛna mɔgɔ bila wari bɔ la de k'a i minɛ ka wari bin yan ka ne ka wari la bin hali n'i ye bɛgɛ Ganame an bɔra ka sigɛsi filanan de lajɛ sisan an b'a fɔ k'i ka sigɛsi filanan nin fɛnɛ walawala an kanumɔgɔw ye an kɔni yɛlɛla dɛ a kɛra yɛlɛko dan ye donc sisan den sisan ci ma fɔlɔ an fana denmisɛnnin an kɔrɔkɛw ma ci ko bɛna daji tu ko n'a jara ka siri i mana wala k'i bɛ sa k'i fa bɛ sa k'i ba bɛ sa k'i yɛrɛ ko marakamuso dɔ b'an ka yɔrɔ la donc a y'a bitigi kun ne mu ka du la dɛ ko den ka taa najini 1 san na k'a bɛna sunfaji bɔn ko n'o jara ka sɔrɔ den ma na a ye sunfaji bɔn bitigi kun ne mu ka du la den bɔra ka taa najini san den nana sɔrɔ yɔrɔ jara ko baarakɛla bɛ k'a furan poussière bɛ ka wuli cɛnin ma sɔrɔ a faamu Ami ni saliden ɲɔgɔn na halisa sisan an ka émission a bɛ ɲini ka sa a kuru bɛ ɲini ka sa siɲɛ kan donc an bɛ kuma di Ganame ma a y'a ka folikan labanw kɛ jama ye a n'a ka ladilikan i bɛ folikan émission kɔnɔna la o de ko don donc i bɛ i ka folikanw di ani ladilikan minnu b'i bolo ka di i bɛ se k'olu fɔ jama ɲɛna n b'aw yɛrɛ fo Mali kunnafoni fo n b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Ala ka nin ɲɛtaga ye fitinɛ min b'an ka Maliba in kɔnɔ Ala ka jisuma ka fura ye Ala ka banabaatɔw ka bana nɔgɔya Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka bana nɔgɔya den tɛ minnu bolo Mali la Ala ka den nɔgɔya minnu ma muso furu Ala ka muso nɔgɔya minnu tɛ baara la Ala ka baara ɲuman ba Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ Ala k'an garisɛgɛ foni Ala kana malo Ala k'an sutura an ka maliyɛn minnu bɔra an ka taa kɔfɛ Ala ka ɲinifɛn ka sɔrɔ fɛn minnu b'an ka segin ka na ɲuman sɔrɔ Ala ka hɛrɛ k'u ye
k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen toujours Mali ye kelen de an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ Ala k'an kafolen to n'an bɛ ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ fɛnɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye amina rabi émission in kɔnɔ ne donna mɔgɔ min gasi la olu ka yafa n ma a ka comédien wɛrɛ tɛ pire artiste comédien b'aw bɛɛ lajɛlen fo o diyara n ye Adama i bɛ ka folikan an bɔra ka Sali den Wɛrɛkɛtɛ Pi wele a y'an ka wele jaabi a diyara n ye an bɔra ka comédien Wɛrɛkɛtɛ Pi Sali den wele a y'an ka wele jaabi a diyara n ye vraiment halisa Ala k'an to ɲɔgɔn ye a bɔra ka dugawu min kɛ an ka dugawu k'a fana ye Ami ayiwa kuma kɔkɔ filɛ nin ye awɔ o diyara n ye donc an ma an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw minnu y'anw sigi k'an ka émission in lajɛ halisa an bɛ aw fo jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka tunkarankew an ka foli bɛ aw ye émission in kɛnɛ sanfɛla la sisan an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ ma donc an b'an ka invité fo n yɛrɛ bɛ n ka accompagner a tɔgɔ Adama bɛnkɛ ale de bɛ n dɛmɛ k'an ka baaraw kɛ mɔgɔ min ye an dɛmɛ k'an ka réalisation kɛ ale tɔgɔ ko Yaya Samakɛ an bɛ Yaya fo tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ caméra kɔfɛ nka a bɛ baara la an ka foli bɛ a ye an ka foli bɛ Mali kunnafoni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye halisa a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni TV la Mali kunnafoni show a y'aw sɔgɔlen to an na hali sisan an bɛna yɛlɛ ko an b'a suru aw kan diɲɛ don o don ni émission bɛ bila chaque mercredi araba o araba à partir de 18h a bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 awɔ araba o araba nɛgɛ kanɲɛ 18 a b'aw sigi a b'aw connecté a ka YouTube la a ka taper dɔrɔn Mali kunnafoni.tv a bɛ an ka émission bɛɛ lajɛlen sɔrɔ n'a y'a taper Mali kunnafoni show a b'an ka émission dumanba in sɔrɔ a kɔnɔna la donc an ka jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ don o don araba nɛgɛ kanɲɛ 18 an ka foli bɛ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye donc an b'a fɔ ko k'an bɛn o la n'an donna mun gasi la o ka yafa an ma hakɛto ɲini bɛ kuma kɔnɔ an ye denmisɛnnin ye an bolo fila b'an kɔ ye